i mari kite nye ɲininkali min kɛ ko mɔgɔ min e yɛrɛ y'a ye kitabu sahalen kɔnɔ ko i k'i bolo mina ka sali ani i k'i ka bɔnbɔsi bila ko e y'a fɔ i fa ye ko e b'i bolo mina ka sali i b'i bɔnbɔsi bila ko fa yin ko i bɔnbɔsi i bɛ se k'o bila mɛ i bolo i kan'o mina parce que o b'i ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ko o bɛ cogo di an bɛ jaabu min d'a ma tuma min Maawiya kɛra masakɛ a ye lɛtiri ci an ba Ayisatu ma ko an ba Ayisatu ka wasi a kan kɛ ale ye mɛ a kana janya an ba Ayisatu ye lɛtiri sɛbɛn a ko ciden ko man iltamasa iridan nas bisaqtillah man iltamasa iridallahi bisaqti nas radiyallahu anhu wa arda anhu nas ومن التمس رضا الناس بسخط الله شغط الله عليه وأسخط عليه الناس السلام عليكم ورحمة الله أم باشتو يلتري سيبه كتاما أكو تشيدن كو كوني مغميني على جينيني مغو كدمي كونو min kadi ala nebo de fo min kadi ala nebe ode ke hari be ka dimin koro ko ciden ko ni mogo yen ninke ko ala be je yi koro abe hada madawun je yi koro parce que duskunya ala de tay mais ko ciden ko ni mogo yi hada madawun je ende nyini ala ka dimi kono ninde kadi hada madawun ne ka ke kasoro mande ala yo haramu ya uno ye ala ka nyamar kan sosoliye e ko e ka hada madawun je ende nyini ala ka dimi kono ala de dimi koro abe hada madaw la dimi koro diskunya ala de tay harisana chogo dola munun tumbu tanu ka koro de ada hamidahu jammallahu munun tumbu tanu lu de be labaki laboshi donc ambe min foye mogote ala la dimi hada madaw damfeun je nyini kono la aka bolo mina aka salli jinya beka dimi akoro wode ya to imam Abu Jayi wode fo ako alayka bi asar man qad salafa wa in rafadaka nas akum bima salafu salihu munun temena ko munu sabatira ulu bolo o mina ikabara ke nayi hari ni be banila non na Abu Jayi wode ko akum bima salafu salihu katabulo mina ikabara ke nayi ni sabatur bolo hari ni be banila donc aka bolo mina kasale jinya be ka dima koro jinya be ka bamala ni ala jenna i koro dro foy machinya mais ni hada madawun jenna i koro ni ala ma je koro amma temala ni sura kelena ni aw jenna u koro inna allaha la yarda an alqawm alfasiqin ni jiabe jenna e koro ala ko ni te je fasiqe koro ni ala ko na ma je mu koro jinya te ka foy nya yima be damfe ite se ka fenni ma la dia ite se ka nyuma kaburu ite se ka nyima lara donc aka ka bombo sibila li koni wajibi de bolo fula minani ka salli o ye sunna de akana otoye hada majenje nyini kama bon ni ɲininkali min kɛ ko ni mɔgɔ min bɛ sufɛ nafila dɔ b'i bolo i bɛ nafila kɛ sufɛ ani e b'a fɛ ka kuranɛ fana kala ka durusi ko i ka juma kɛ Ibn rahimahullah a ɲininkara ni ɲɔgɔnna ma a ko i bɛ se ko fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu fila bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan parce que sufɛ nafila jɔlen kuranɛ de bɛ kala kɔnɔ donc i bɛ hakɛ min durusi o kala i ka sufɛ nafila la
bal qur'ana dursi bagonu qur'ana muraja ba u yere do u be sufen nafila do jow yere ka qur'ana muraja de kama ndella ka qur'ana muraja qur'ana dursi kala do nyinen ka dursi kala do tara siufe dondola nko qur'ana e ba muraja chogodi ako dongo do ko alebe hijibi woro nyogona kala sogoma nun ulafe min na ba fe kamin kala sogoma felala ko abe jono yede sufe folo abe jonaye aka sufe nafila bo a joni o hijibu de stilefe abe sago ka ku muraja tuguni donc sufe nafila baga ibe se ka qur'ana kala ani joli ibe se ku be fara nyogonka iba fe ka hakke min kala qur'ana la akala ikan nafila la har na ti kunna ni nafila de do qur'ana tay ka kala qur'ana tay ka laje ka kala inofe samaraw bo ku bena ni demsen fitinu ye samara bu sena una be yele tapika bo ni samara munun bu sena ni samara un nogolendo unu kana do tapika parce que tapi be furade tapi be kode ni uni samara jora kan ni nogo be samara la dro be do tapila ni mogo do sigira ka abe seke ka fini nogo ou bien abe tapi nogo aka fura baga bolo donc ni nogo be samara konila unu kana do tapika mais demsen fitin me samara ba sena me ana amata mana dugu kolo kan nogo sitala ba sitala ono kado ciden ka misiri kuna yasoro tapite uni samara de tumbe do ka sallini samarai mais munye o sunna imbali auntilela tapi munumbe misiri kono ani karo munumbe misiri kono donc amanka anni samara ka do uku nogo ube ni samara kana do kana soro ngoni bi ka samara la abeto misiri kono kata mogo do toro wode ya to on ka misiri ini samara te do kono donc demseni mununi ni samara bu sena na ya soro demsen fitine do samara kura de do na sen nogo shitala ba shitala na ka do misiri kono mais na ya soro nogo de bula uku bu seno kana tapu no alaikum salam Tebo ko bani yoro ku be wori munu mina ko an fule ka fo sisan ciden tilela samaraw tumbe do misiri kono ube sallinu ye ne tapi ko yo bari ni ulu ta inte kelenye parce que munye jamana dew nyere maliye nyere munyu bila filipantiani jahiliya la araye hakilina uko bode bara dinala hakilina te dinay ka fu ede ka hakili be fundu misariya nyona wodi yato uko nindina lesa fihi qiyas wala araw قياس قرو كم بقياس منا القياس فاشل من سلامي الدين قياس تشيالين تاكونو كوي قياس تشيالين تسكا بارك قياس تشيالين مونيه كو القياس ما نص فاسد الاعتبار كل قياس به ني قياس كي كسر دليل بامبولو كوني مني اكو ايبتو مثاليا فمورلا كو قياس تشيالين داي بولو سلامي توجاتي Ali ibn Abi Talib ko dina tunye hakilina de ko ale bafo ale tumba fo kufi dungmalama de kasalo ko me ale ye cide nye abe kufi ko aba sanfela de salo donc o ya ira dina te hakilina parce que ni dina e hakilina de say bafo ko kufi dungmala o de do noko kasuro me cide nye sanfela de salo dina te hakilina e koy dina ye dere la de ala côté ciden côté c'est bon côté donc ciden tilela no ko encore tapé ciden tilela tapé tumbe misiri kono wa atunte de donc misiri kono kencere tumba ni bele tapé tunte ciden tilela ori yato tapé nana antilela ini samarate jo tapé ka mais ulu be delili minke ale fule ka misalia minna ko munu bande yorola ko be delili ke ko wori ka fara nyogo ka kadi min banna kadi aka mugoma
ko ciden tilela niya ye ciden ko dumuni kaduma ko ulu tilela ko wori tunte dumuni de tumbe marase galon de yewoye ciden tilela sefani euro nunu ni dolari baw bolo chogo mi de sanu ni worije de tumbo place la sanu ni worije tumbe balo be o tamaro be dumunu be me utumbu ka sanni fere ni sanu ni worije de komi sefa baw bolo chogo me be sanni fere kana chogo mi de sebo tilela sanu ni worije de tumbo place la me cide ma fo baniro la ko mo kana ni sanu yewo ama fo jafara ka bana ma fo mo kana ni worije o akon sunu li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amru yasquluhum an sunnati ta'am akwai dumuni de tobi akata di jafara ka mo ma ko do nanu ma min busugula ka bo dumuni tobila ko do nanu na min busugula ka bo dumuni tobila ciden ko dumuni de ka tobi kata tuma aya soro sanu be worije be komi sefa be e bolo chogomi me cire ma fu mo shikana ni sanu ama fu mo kana ni worije ako dumuni de ka tobi aw ka wori nyogona tumbe ko hari ni sefa in tunte sanu ni worije tumbe me cire ma mo sinya maria ko baniro lay kata sanu di ma fu baniro lay ta worije di mo ma ako dumuni de kata kaduma dunu fana kunye munye ku usugulara de parce que ni mogo dobe nu ka mogo banna sisa bu degu be sugula be hammi be hudunu du sukasu bula usugula lendo tese ka tobile ke sigi nyogo aw ka dumuni tobe kata dumu ka dumuni ke mais sisa ni aw ye wori fara nyogo ka duma ayu bila dumuni tobi de la u ba mu bila dumuni tobi la ayu bila dumuni tobi de la hari mogo min ko seta anya kana dumuni tobi aw ya fara nyogo ka ya duma hari min tumbeta kaso abe yele maso en kono ko wori una nakaba an ka sigan kan nunundu nu bannanata awa ni ma dumuni tobi de eye kunko la suma de ko yaye u yere ma wori bo mo ka wori fara nyogon ka dawma ka dumuni tobi amma dumuni ye aw de bila dumuni tobi la e picciden ka sebo jerir ibn abdullah al-bajali ka hadisa nana ako kunna na'uddu al-istima' ila ahli al-mayt wa sana'at at-ta'am min an-niyahati ako ciden ka seba be ko ulu tumba jate tumbe ulu bolo de ni banne kera yoromi mo ka fara nyogon kay aka dumuni tobi ka do ko ciden ye kasimi haramu ya suka de ko dumuni tobi ni obede kelenye ulu bolo ciden ka seba wa ciden ko fana ko musummin bo kasi suguke akon ni sara kayima tobi ko yomale khama do ko jahannaba yewa jahannaba tasuma doloki de be doy kana tanka haramu bolo awam me sebo ko ni banni kera yoro mi kata fara nyogon kai ka dumuni tobi ka do ku ciden ka seba be bolo ko ani ciden ye kasimi haramu yare ko bede kelenye wulu bolo don ko be sa ka fo chogodi ko wori tumte ciden tilela won tumbe e tumami musa abu bunu mer ama fatu uhudi do kasanke sorolala fini kelende tumbala nu yado kunya fanna semfambe bo nu yado semfanna kunya fambe bo cidon ko ayo fini ndo akunya fanna asenya mfaka bimmele kala kajiga ka kaburu ko cirenya mo dumandeli sebo de tewa eske cidon ko ayo woru faranyo kan ka kasanke kala fini do na kunya fande na bimmele kala senya fauna ciden tumbe sani baitul mali kasoro ni mo min sara juru bala parce que ciden yere salli mo ka ala deli de do bonne ala ya farima walu juru bila mo ka hakke ciyana donc ciden sani baitul mali kasoro na be salli sumin ka aba fo juru bala wa ni ko juru bala aba fo juru ya ye garanti to juru in korowa anu ko o ye garanti to juru in koro parce que garanti be juru min koro ba ko be ko me juru ta tigila ciden be salla tigika a garanti te juru minna ciden ba fo sebo sallu ala sahibikum ciden yere be bo ko fe aba fo ay sallatu ngola alete sallaka mais ka ciden tumba ke ni juru be minna ka fo ay delili ka wori fara nyon ka juru ka sara fulon ka sallaka o tumbe ka ciden tumbe sallu to ka ni juru bila te mo dele ko ka juru sara aw beta jafara hadisa ke ni nya chogodi
ko dondo la chudo chiden jora ko abai sallaka atora ka kabaru fila ko jurubala salasa dananir dinare sababala chiden ko garantu bu koro ko ay ako sallu ala sahibukum tanke ce min fatura addo ni abonyalen do seba be bolo mo nyuma do ciden bole kofe ko ate sallaka benya yele mana me ciden ma dalile kade me abu qatada ta de ko ciden ma sallaka salasa danani rabenne kan basara ciden salliraka don folo ciden nabi qatada tu benna ko salasa danani usara ba ko ako ciden ma fu kunuria atile fulana na benna ko salasa dana ber keratura ko sisa de nyusara sisa ciden ko ale ana barata al hijridata awa ko su kafari sumana ka sisa de donc mbalumo beta jafara ka hadisa min fo dumuni de fora awye wori ma fola de uba min fo ko wori tum te ciden tirela sanu tumbe wori je tumbe ode tunyu ka wori ciden ma fo mo sikana noye donc be min ka ke an ko nun nye sunna mo wudambi kata sunna mo wudambi kata doni made wudambi kata dawa made ulu de nimbe do dina kono ulu de nimbe do dina kono beta hadisa ko fenye hadisa temmenye amma bora si sawa hari abubakar tilela ciden fatura doro do mata aya famu ko jugulawa abubakar ni sheba ma buboro awa o chaman de be munum buddambe kata doni ni dawa made o famu ko jugude ba chaman bolo qur'ana aya woni hadisa wala donc abbe wori nyinin min ke banni yoro la ko abbe mo deli ate islamia sariya kuno bidia de dore lesirita la dina la de ciden ma ke sebo ma ke tabina ma ke tabina no ke et puis an yanka demsenia ke har burusula tonte yo ngonna nun do na dina kono tilemandere ndere la haran kam mo folo munun temeno ka fiku kala unni few nin ko sugu tuntu bolo dogo ba siginde kono ya nimbe montora ka be do dina kono haran yire ka jamana kono nunun tunta la yire anta hatta har yoroja kar mo folo munun temeno ya nin tuntu bolo fanta nyamin tumbe burusula nyona be ya ni hoy deli tumbe an ka burusu mo bolo ni banni kera atunte yo ande yen nimbe monto munu buddambe kata doni ni ta wulude nimbe monto ko ba do dina ko kasurata kono en nim mo min fatura abanna e yire ba do ka demba e fantawnde de gumbuka ni jama charla mogote hakam min kan noyma ado ka jifa ko ne kata duma ke bashi tolaw e yire ba do karasa fatura me ka demba ya fantande tundo fuite demba ya bolo ni jama charla e budo wa muga nugorima wa keme nugorima milon kene yire nugorima ado ka jipa ko ne katu segre ka dama jombe bo kalama min wori beli min fulani nye wori mbeteli bambagato mo dorondia o fenni wori min geli ni ya yedde ya cesira la de almami ya cesira la wajulu kala ya cesira la mun be deme mun yu cesira la beta de bala ni wori farala nyogonka almami min sallira ko tabe ta ka dama de na tama dama teta de woru be konta nyana de na tama do atiga teta aya fara jama ma sigilen de beto awa wajulu kila o chogola antara banni dola wajulu kila de be wajulu la banni kila munun tara susutura benana ko wajulu kila wasara benana wasara anka jama wasara ayi abaka de parce que woru fara lañu tumami ye fendo ta ka do atiga ko alaka hinna bamba tuma alaka hinna bamba tuma wajulu daglala bita wori wude kama ewa munum fana ba fara nyogon kare kufura gugulo ba fara nyogon ko utabala de utabala adalla ke yoro dola ale fana kufulata fi sabilillah jamala kata fokku do ayado do kera ka kufula ko tui abolila kata ima e banni yoro la munum be delele ko ka ka mo done mu yede aka na be bilala de en ko nu della ka bolina yede ala kote abe fara nyogon ka so ka mo ta soro beta de bala wajuli kala tabe bala limami tabe bala munum be yala la nu kufula ye wulu tabe be bala o de yato be ya cesira la fonton nunu na de jafara ka hadisa be jafara ka hadisa ko aka dumuni de tobi me jafara ka hadisa ma fo ko aka woru fara nyogon ka te
bo ko ni denyereni a kundili am chema na musoma ani kunsigi kanka ke chogomi ni denyereni do chema musoma anya fo am ko minye chema tay kuma tola tile wolon fulana iba kundi fona ya soro ujura do be den kunna tese kaddi abese kabila ujura en kama nuni ujura tala atile wolon fulana akumbeti ni chema kundi chemani ni ya kundi ibeta shi nunu pese worijela sanu tede worije na be na garamu hakke minna ibo garamu hakke sarakati fantandoma hadisa sahara oka bon ni garamu hakke ka dogo yere garamu hakke valeri be minna sefala munyi a pese le kala ka pese le saradama ibo afama ni shi nunun be na garamu hakke minna ni mo min ba fe ku sai bolo abebe sefala hakke dimama na ya hakke foye iba ka pese le saradama ka garamu nunun to abolo ibeta sefa in sarakati afamuna wori jenyere ka sarakati nulu ka dogo pasigi ba soro wakati dola kunsigi be garamu hakke mununa aba be hakke mununa ka dogo nu yudi mogoma namu fara fendo de ka teseka foynyai donc ni yere ya do bala iba nyininka abenna hakke minna ay usefa na ba fere sesa be sefa jolima na ya hakke fo ibe utwa bolo ibe te sefa in sarakati kunsigu togo min kade bu ko chogola ni bu sori yoro dola ni be fili nyaman kono ni be du ko yoro do se ku kala ibo ko chogola me musomani ta sosole nanola do ko musomani fana kumbe di ko mi ewa chemani ko ciden ko wa ani tu anhu li aja ko tile wolon fulanan na chogo dola ko nugo min be demisenin kunna ayo boala ko donko ko denyere ni ani sin min be wolo ko nugo de do ko donko ciden ko nugo ka bo kunna wonogo chemani bola musomani bola ko donko ambe abola de ambe musomani fana kundi de komi chemani ta kuma fulana tigi uloko ayi musomani ka kunte di kunni hadisa na chogon na ye hadisa nana kundigila ko ciden ko de kullu ghulam murtahin bi aqiqatihi tujbahu yawma sabiu wa tuhliqu wa tusamma wa tuhliqu wa tusamma ko kundina na yoro ko ciden ba fo ni chemani denire de kundina na yoro ko akora hadisa la hadisa yu fora ni chemani demira de ko muso demire ma fo akono abo fora ni chemani demira de ko donku chemani de kumbeti me muso mani kuntedi ko ka derila fulana ko ananan nasai kono ko ciden ye balile ke ko muso kun kanadi ko hadisa sabatiran nasai kono ola ko anifana ko muso fule har na tara alumura la tara hijiro la leta kun ko fi atadi aba ka turu munun ba kun kono na turu kelen kelebe abe bulon koni kuru hakede mina turu kelen kele la katige me kunte ko fi atedi har bato yorola ko ola ko muso mani kun kanadi min ye Sheikh Abdallah Bumba jale bo odeka lejina daima libo silmo bodeka buno semi rahimahullah alayhi fana bodeka ka fu min ye musomani akunti di chemani de kumbedi ni anya fo chogo min ye masala min ye ikhtilafu ya bala donc min na iduskun kono ni ye baraka na basitika donc segu nunu kono ye min giriya wulu ko musomani kunte di wulu bodeka ko dodo ako ale ewa bange bago ma denkunde saga fagaya bo ale korobalen ko fa bese ka takewa wo don ke wo ko minye den to dali ani ka saga faga abe den faade hakke to indali faade hakke saga imbe faide ka donc ni mo mi e fitini ifama saga faga ila doni ke ba ko ni yere korbala ase keriye ni ko ibi ka saga faga silamiya sariya tabilika sariya ya bili faade ka doni do sunna de faade ka na wakati ya soro shede tunti faya make silamiya sariya bi ka bo ale fanaka men ni yere korbala
sekeri islamia sariya ma bili kade min ni yere ko nyere be saga faga nyere nka den kundi saga islamia sariya ti balala fana ibe shakake subhanakallahumma rabbana bihamdika الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولي الصالحين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون وقال تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الحمد لله أبعلك كانتنك ولمن تعالى بركة الحمد لله رب العالمين تنبى عليه دبب بالممسد الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات تنبى عليه ألمي نالدك النمي كل مون بكتمه ولمون الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير تنوب عليه تنوكد عليه دورة أما على تنوكو أداك هيرو هير بامبلو أبي برا على ديورو هيرو هير بامبلو أبي برا على ديورو أنسكين بك هيرو هير كونو أنسكين بك كونو كبو على ديورو وما بكم من نعمة فمن الله أنا علني فوليكا أني تنونيكا أني بركة دندمنا الحمد لله تنوب عليه ولي الصالحين على دي يمانجلو بشينوي ولي الصالحين ولي يمانجلو olu bi siɲɔ de ye ala ye u dɛmɛ b'a ye ala ye u sɛmɛyɔrɔ ye ala ye u ka ko ɲɛnabɔ b'a ye ala ye u ka ko dulo bɛ ala de la wa ala b'u labila inshallah o ye ala ka layidu n'i bɛ bi siɲɔ ɲini i bi siɲɔ kɛ ala ye ni ala kɛra jɔn min bi siɲɔ ye i wasara diɲɛ na yan i wasara alikiyama kɛnɛ kan يا ربي على كم بيشينوي أو اللي فوقالي دي مؤمنو بيشينوي أبو دمه الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون كو نيما على الدون على دي مؤمن بشيوي ولي الذين آمنوا قال على دي مؤمن بشيوي يخرجهم أبو بو من الظلمات كافرية دبيولا
min adh-dhulumati flanga foya dibiu min adh-dhulumati halayat chidube tano kafiriya de bulu faraka cha ngalu de tlero ka cha ayre ko ti bona ngala ko tieti tla chen kilinde halik ma do ban feya ni sira ka sharu ka ye la lamba fam ke nate tieteo o ijmei o ala sura sira ka cha ko be kitake na sura ikambe ka fo ko baranyuma sira de ka cha ambu famu fastabiqul khairat baranyuma doka no do maka te doka baranyuma bunda ka cha ni kambu maka fo ni siga chamange mina ice suro fe ambu famu no te sura sira fla ta ala la sura sira kile ta qur'ana fle alay sira jira yoro kata le sira kile ala sura sira ngo sira kile qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni nabi ala ko ni fe ala awi ala rek kay kunna akambe nedima ay ko ala kirano fe sallallahu alaihi wasallam abi sira wada jmay ala kirano ngana ni mi sallallahu alaihi wa alihi wasallam o matnu ko amatnu anjama be rek kala lafli billah ko raw de jari kan na fadi yara ko raw lan te kirana na ni wallahi ko matnu o bangulu ya asanu ma jeli ala de ko loshi lay du taw ala min dikrama kana ala ko tana ita ko loshi de ne de ba ko loshi inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun ay mana akum bin nige kan mana dam ne doro awa min kuma fason de la ala so sraka cha ala de furubai beka ta ita sirafe nanzira lahara bin yarawo nanzira lahara na ko yarane na ebo nyanawa ni ma to mo gere jabbi gele ya lahara la ka tashi ni hakema andan kesri ala ka deme ko fe ka che bani mo wi ka nyini ni che ka taw fe ko sira do mo ko ka sira ala ni ka sira lahara ni fo anga nyami ka ta doro nanzira ko ala yare ba nyanabo idumba don ko ma ta ka sigi kana ya jun dara lahara ka sigi kan nan nyina mai naya qur'ana aya fofe ni ala yo barobo ka fo mamunu ma usebedu ala kuma mamunu ya ala ko bulu ko feke ulu bi sigili nyini ni minge e ka ta ala jabi munun du ma qur'ana ko ne ka to fela wala hara ko regele yoro